الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا. الحمد لله. Nin selen an ka walanda kɛnɛ halisa ani adhikaru ba'da salam, an n'olu bɛ ɲɔgɔn na. Nin minɛna ka bɔ Thawban bolo, Ala ka jɛ ka bɔ ma, ko ciden kira, nɛɛma ni kisi b'a ye, n'a tilara sali la tuma min na, a b'a fɔ astaghfirullah siɲɛ saba, astaghfirullah siɲɛ saba, n'o de ka yafa deli kɛ astaghfirullah. O kɔfɛ tuguni ko a b'a fɔ allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Segin a kan: allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. N'o de k'a fɔ kisi bɛ Allahu taala ye, kisi bɛ wuli e yɔrɔ la, kisi bɛ bɔ e yɔrɔ la, e de ye masa barikalen ye, e de ye masa kɔrɔtalen ye fana, e de masa bonyalen, e de masa ba fana ye. N tun ye ciden ka taabolo ye, nɛɛma ni kisi b'a ye, saliwaati kɔfɛla fɛ, a tun bɛ nin dugawu ninnu kalan. N b'a ɲini Allahu taala fɛ, Ala k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi, Ala k'an dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi. Ala ko fo rabbi, Ala ko nɔgɔya ne aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ala ka Ala ko fo nɔgɔya ye, Ala ka Ala ko fo nɔgɔya ye. Assalamu alaikum.